communication jabarani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina aw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo dante foli min na bi kari avril kalo tile 21 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura dɔ la sɛbɛnfura min b'a jira kasoladen maa 298 olu ka labilali kow la n'a a bɛ wele nazarakan na ko grâce présidentielle o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn avril kalo tile fɔlɔ san 2024 tarata avril kalo tile 16 san 2024 anw ka jamana premier ministre n'o ye Choguel Kokala Maïga ye olu ye sigikafɔ kɛ Bamakɔ hôtel dɔ la sigikafɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye yarasa tajiko gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ o kɛlɛli sababuya la o hukumu kɔnɔna na u ye bɛnkan sɛbɛn dɔ waliya u ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ yarasa Mali bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na hɛrɛ ani damu kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko carburant ani a y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ jamanaden maa caman b'a kalama taji nakun n'a bɛ wele ko carburant ale nakun de ye yalasa ka caman bɔ an ka kurantigɛ banbali ninnu na ani an ka premier ministre Choguel Kokala Maïga a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka kalatafili min ye n'o olu bɔra a ma ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye yalasa maa si tɛna i ta kalatafili fɛ ko ka taa an ka ba Maliba feere ani a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a yiralen tɛ fɛnɛ k'a fɔ k'a dabilala badabada la ko a bilalen do fɔlɔ ka don n'a nataw makɔnɔ. Fɛn min ye anw ka ministre min ɲɛsinen do jamana ko ale ni kɔkanko ɲɛnabɔli ma n'o ye Mr Abdoulaye Diop ye ani a baarakɛɲɔgɔn Sadio Kamara ni n'ale ye ministre min ɲɛsinen do fanga ko ɲɛnabɔli ma olu ye taama boloda Mauritanie jamana kan ani u bisimilala Mauritanie jamana maa ɲɛma fɛ n'ale bɛ wele Mohamed Ould Cheikh El Ghazani ale y'u bisimila kosɛbɛ o taama ninnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye jamana fila ka teriya an'u ka bɛn ale ni kɛnɛya ani tɛgɛdiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na fɛnɛ an ka jamana maa ɲɛma ale wulila ka foli kɛrɛnkɛrɛn ta ka lase Mauritanie jamana ma. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan anw tɛ sɛgɛn anw tɛ ɲina an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ dante foli min na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo su ani tile u ka baara la ni ne bɛ dan sigi an ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an b'a fɔ aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ la.